Tanwe marisani ajaranya e memi fi kurin kan faida nyemin ke lamella odi lote kilembo o ko fa en sura gal kuma nyoga na damine ni ga nyin ngal ge fa fa na mo ma ka korodi o ko son ni nyin ngal kuram ni nyin ngal nun kanila ay mo wati bulo gala kula ima anyalo o ko son ni nyin ngal nun kanila Allah soname do ala sarati onye soname mari buluba atan sarafu ila kana tala angan ke angan fangan fo wala ko son binyi ngawluma aha ini jo mari jo sarati ka tama ba hali vie e ganyi ngali kumbe bawo ye kunyo kelen dorne fo kurunka kunyo kelen wona al ni la selula mesa o iti seka fembe nyaay mi fo ko so o itimina ngadi o kayirla dron ko sarafu ti ambulo kadi damba mama bawo ana lema be sarafu ila waaw yere fana ga yella anta yede fiu ko damba ma fendo de ko mo bi ka fendo di alema wala ko mo bi ka fendo ke alela ayi wa ko mo bi ka fendo ko mimba alere toro te fiu o anye miye e vie on ga dana e fami wal mi re tuné o de on de be sira fenke nyona amuye danfewi amuye nimawi amuye sunkuye amuye sunkun kono fewi on de be sira fendo ke nyona on de be sira fendo ke nyonye o nga antira foi ke alela antira foi ke ale ye fara o nanyanya ayanya moyade ayanya nyama yade anyanya nima yade anyanya sunkunde ho nanya che fana aya che moyade aya che nyama yade aya che sunkunde ho anya anache akololo ahere abebe se onde ma afuti se damama mama o damama mindi amma no ya hakika sebaga be ni bela kuduka banka bam to ba o damama yere hakli ka sebra de konna anya alere nyin ka ale don o hakika sebra yin kono donc anti se ka yetu wasila ko damama ga fanka buye kama o fanka mimbe ola se konkon mimbe ola o ko bitake fe ko fembe dimi fembe nisondia o ko fembe clear o ko fembe mbe modo danga ka be modo kanu o lu bela jele mo ya tamasien ni no o lu shite de damama ka tamasien anga yetu la kramovie mena wala kramovie on a hagila be yoro famu wala ambe damama ko blaw mena ni kono damati ambulu fe ka ko se konkon be ale bulu anga damama se konkon be ale bulu pouvoir absolu fembe be ale bulu fembe se bale ale fembe da o fembe mamare konkon be ale bulu ha nga ale sara dan na pepe ale clara dan na pew o abe on de bulu c'est ça o ay sebra min di awma hakika sebra kono aw nye fembe ke sa o ale de wo sebra be di amma ba wala hakili min di amma wa hakili ndi la ambe saka fembe la kubusa o nga o be bora ale re la ko dama ma banyere ale de awda ka hakili bandi amma hakili kono na sa anya ale re nyini ka re don o ka nya ko dla aga dani fen ko lu bama yelema ay femu dla sunku mala o ko lu bama yelema to la ka blan sa yala ho ba anya re fala sunku fando o aka sunku kono fen ambe olu to bo am mo ba anya mo de o ambe sunku kono fen ambe olu to bo ho anya re sunku non ambe o kono fen do to bo o kama ko nyani o ambe ko yi o to wala de o ngadama ma yere ti fen fiu o kale de ba fo mo yayi ni kai yi wote fiu o hakili min dirima hakili ga sebra ko na bela dilembe nyuma ani juma do ngabo ngona o lande be wo nyuma ke kan mo foka jumanto o kit ko sobe saba ka morbo ya daranya ko men che ngale flana yala anan nyana ba be bayan kofe nan sara sa kelengo yala andila kunu tugun ba Allah soname do ado yenjabe o kaman ko yala andila kunu tugun ba wala antila kunu ameto sa wole makadaw ngalo e makala ma tukuni ini jo kama vie il faut le ko sobe ngani ngali fa na faka ko sobe ngani ngali na faka ko hakima bela jeme ni ngali ko ango kwal kema ko tien ko la ko tien me ko tien o ko ni mo sara ka be to ko wala ya e bawo ya fo ko men anga de mana dem famba anga mirindi famba be ay restaurant namun de ko bi wala islam namun do sabal namun nganye fo ko o ambela dilen ko de mbol ambe wala wodo kono ambe mona wodo kono donc islam dine be anya fanye to kamina o lahara ko ni melega ko ni janama ko ni arjina ko o ambela dilen la mona ni o to gainde ambela dilen la mona ni hakilla ngai o ngani nu de ko fe sisa o anana antake ke munde la wede ambe mawku min kanga koro o ni o de o solomi doy o donc o mena sa nya fina solomi doy kaman kono o sula o mono nya fina solomi doy kaman kono kamo vie ni dama ma diana ho die
an bɛ sɔrɔmi dɔya min kan n bɛna vie wala ka kuma nana tugun ka yirila k'a fɔ ko sika foyi t'a ma ka ɲɛfɔli kɛ e ye o ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ bawo yɛrɛ ye kokaranden yɛrɛ ye kokaranden o b'a yira ko kanko kaban kɔnɔ sika foyi t'a ma e paba kɛ o la mɔgɔ de ka ɲɛfɔli ka gɛlɛn anw bolo mɔgɔ minnu yɛrɛ kan babilen tɛ u bolo kan babilen tɛ mɔgɔ min bolo o tigi n'an ko an bɛ ɲɛfɔli k'a ye o tigi mɔgɔ bɛ fɔlɔ f'i ka kan yɛrɛ ɲɛfɔ a ye saya yɔrɔ saya i b'o kumaden wele dɔn an ka kan na saya o kɔrɔ de sa bɛ cogoya min na sa kelen min bɛ dugu ma a bɛ i bɔ a fɔlɔ kɔnɔ cogoya min na a b'i bɔ a fɔlɔ kɔnɔ cogoya min na ka taga ka a fɔlɔ to yen yɔrɔ a fɔlɔ in de bɛ to yen o de ye saya ye yɔrɔ sa bɛ o cogoya de la ale yɛrɛ bɛ bɔ a fɔlɔ kɔnɔ ka taa a fɔlɔ bɛ yen mɛ sa yɛrɛ taara fɔlɔ min bɛ yen o de ye saya ye donc saya fana mɔgɔya kama kɔnɔ an fana y'a bila o kama o ɲɛfɔ cogo kelen de di a ma mɔgɔ ni i ni sika foyi ti a ma ni a bɔra farikolo kɔnɔ hamante ni sɔrɔ min n'a bɔra farikolo kɔnɔ a bɛ sa ni a sara dɔrɔn ni sara dɔrɔn sɔlɔ min bɛ bɔ ni sɔlɔ min bɔra sɔlɔ min o bɛ taa i y'a faamu ni o sɔlɔ min taara k'a ɲɛf'i ye fɔlɔ ko an bɛ danni ɲɛfɔ kama min kɔnɔ anw yɛrɛ ye damagama fan dɔ de ye an ka ɲɛfɔli ye o de ye mɔgɔ yɛrɛ ye damagama fan dɔ de ye mena barando la mena wala karamɔgɔ bi ye i fɔlen don kosɛbɛ anw ka danni mɔgɔ sɔlɔ min ni o ye mɔgɔ sɔlɔ min ye i yɛrɛ ye n ko kalanden i b'o dɔn sɔlɔ min o bɔra damaga yɛrɛ de la sɔlɔ min ye damaga yɛrɛ fan dɔ de ye min bɔra a la ka na mɔgɔya la sika foyi ti a ma mɔgɔ ni i sara ni fɔ cogoya dɔ la ni o ye soma yɛlɛmali ye ni i sayara yɔrɔ n ye saya kumaden weleweleli f'i ɲɛna saya yɛrɛ kumaden bɛ min yira anw ka kan na o ye sa ladegeli de ye sa bɛ bɔ a fɔlɔ kɔnɔ cogoya min na ka taa k'a to a foroko ye donc mɔgɔya fana kama kɔnɔ hamante bamanankan na a weleweleli o de ye saya fɔ cogoya wɛrɛ bɛ saya la an bɛnbaw bolo ko soma yɛlɛma ka soma yɛlɛma i b'a dɔn farikolo ye so de ye sɔlɔ min ka so de ye farikolo ye ni sɔlɔ min bɔra farikolo la dɔrɔn a bɛ bɔ so kɔnɔ o ye o so ma yɛlɛmalen de ye c'est-à-dire a bɛ taa so wɛrɛ de kɔnɔ an bɛnbaw bɛ ko ye o cogoya la ni nitigi n'i bɛ farikolo min na ni o farikolo in sara dɔrɔn sɔlɔbi bɛ bɔ ni sɔlɔmi bɔra a bɛ taa guwankun damagama yɛrɛ sɔlɔmi la damagama yɛrɛ la bawo sɔlɔmi yɛrɛ ye damagama yɛrɛ fan dɔ de ye ni sɔlɔmi bɔra a bɛ guwankunɲɔgɔnya kɛ a bɔyɔrɔ la ni o ye damagama yɛrɛ ye i bɛ mun de ɲa ye bawo i b'a ɲa ye tan ko o la n'o kɛra o y'a bannen de ye wa ayi o t'a bannen ye walasa sɔlɔmi bɔra yɔrɔ min na a ka se ka segin ka taa o yɔrɔ la n'o ye damagama yɛrɛ ye i b'a o damagama ale ye mariba de ye ale ye mari sanni de ye ale ye mari sanni de ye mari sanni de don nɔgɔ tɛ se ka maga ale la fiyewu fiyewu donc sɔlɔmi o sɔlɔmi ni a nɔgɔlen don ni a bɛ dugumakolo in sanfɛ yan n'a donna farikolo dɔ la ni o sɔlɔmi ni n'a ma baara kalan kɛ n'a ma baara ɲuman kɛ n'a ma baara sanni kɛ ni a ma jansa sika foyi t'a ma ni a bɔra farikolo in na a tɛ se ka segin cogoya si la ka taa guwankun damagama la bawo sɔlɔmi ni sanni man tɛ donc mun de bɛ kɛ sisan tuguni o sɔlɔmi min taara n'a bɔra farikolo in kɔnɔ ale ka kan ka segin tuguni de a bɛ na de tuguni a bɛ taa don farikolo wɛrɛ la n'a donna farikolo wɛrɛ la o farikolo tuguni a bɛ na o farikolotigi sɔlɔmi doya tuguni donc a bɛ baara kɛ tuguni fo ka taa se o farikolo ni o suma yɛlɛmali ma ni a ye baara sanni kɛ a bɛ guwankun damagama la n'a ma baara sanni kɛ tuguni sɔlɔmi bɛ tila ka segin ka na dugumakolo in sanfɛ tuguni o de la an bɛnbaw kun sigilen bɛ min kan o de ye réincarnation ye ni ka farikolotigiya sɔlɔmi ka farikolotigiya an bɛnbaw kun dalen bɛ min na o de ye ni ka taga ni ka segin ye ni bɛ taa kana fo a ka jansa i b'a ye an ka kumaw la an bɛ don an b'a fɔ ko an bɛ an bɛnba sɔlɔmi jansataw nɔ la donc an bɛnba minnu niw jansara an bɛnba minnu sɔlɔmiw jansara an bɛ olu de nɔ la c'est pas possible hali karamɔgɔ bi ye sika foyi t'a la an fana bɛ baara de la koyi n bɛ baara de la ka yirala k'a fɔ ko anw dalen bɛ min na an bɛnbaw sigilen bɛ min kan o de ye ni ka taga ni ka segin ye ni a bɔra farikolo dɔ la ni farikolo sara sɔlɔmi bɛ bɔ n'a bɔra a bɛ tila ka farikolo dɔya tuguni bawo a bɛ segin ka na don farikolo wɛrɛ la tuguni ka baara kɛ ni a ye baara sanni kɛ ka mɔgɔya ɲako matanka
ka mɔgɔ tiɲɛ ko gasi sigi ka ɲɛnamaya ladan ka sunkun matrafa ka ɲɛnamaya bonya siga foyi t'a ma a ye a ka mission dafa n'a y'a ka mission dafa n'a taara a bɛ gɔnkun damagama la nka hamante ni de ma se k'o kɛ fiyewu ni min ma se k'o kɛ fiyewu a bɛ taga ni ka segin siɲɛ 7 sɔrɔmidoya kaman kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fo siɲɛ 17 o sɔrɔmidoya kaman kelen kɔnɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i bɛ se ka taga ni ka segin ko fo siɲɛ 40 f'a ka dansa de jagoya fo baara ka saniya de bawo i bɔ yɔrɔ ni o ye damagama yɛrɛ ye sɔrɔmi bɔra ale min yɛrɛ la foyi tɛ se ka nɔrɔ ale la fo fɛn min ka sani ale ye mari sani de donc n'i ka taga ni ka segin n'i bɛ taa a bɛ na n'i bɛ taa a bɛ na n'i bɛ taa a bɛ na f'a ka saniya n'a ma saniya tewu a tɛ se ka taa gɔnkun damagama la y'a ye sa ni a saniyara sa a bɛ gɔnkun damagama la n'a gɔnkun damagama la a bɛ kɛ sɔrɔmi jansalen ye o de ye bɛnba sɔrɔmiw ye an b'a fɔ olu de ma ko bɛnba sɔrɔmiw o sɔrɔmiw olu mun jansara de o sɔrɔmiw bɔnnaw olu de bɛ mariko makasa o bɛnbaw fɛ n'u bɛ fɛ ka u dama kasi mari la u bɛ tɛmɛ o bɛnba olu fɛ ka damagama la sɔrɔ bawo o sɔrɔmi olu jansalen o bɛ damagama yɛrɛ la déjà olu jansara olu taara gɔnkun u bɔyɔrɔ la bawo anw mun bɛ anw man sani fɔlɔ anw bɛ sanuya de ɲini sɔrɔmi jansalenw fɛ sɔrɔmi minnu saniyala an bɛ sanuya min ɲini f'a ka tɛmɛ sɔrɔmi sani ninnu de fɛ o sɔrɔmi sani ninnu sa siga foyi t'a ma an bɛ tɛmɛ olu ye bɛnbakow ye an bɛnbaw u sigilen bɛ o de kan n'o ye jɔsɔn comme on appelle la jibɔn sɔrɔmi jansaw an bɛnbaw kun sigilen bɛ o de kan n'o ye mariko sɔrɔmi dɔ ye olu ye mariko tirini kɛ mariko tirini kɔfili la olu ye min y'a kɔnɔ o y'o de ye n'i bɛ o taga ni ka segin kɛ fo siɲɛ 40 maximum yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna ko ka daminɛ siɲɛ 7 siɲɛ 17 fo siɲɛ 40 maximum ni o bɛɛ la sa ni ma se ka jansa sa siga foyi t'a ma o ni o tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ tuguni ni n'a seginna ka na sɔrɔmi dɔw bɛ yen u tɛ don yɔrɔ sɔrɔ u bɛ to munumunu de la olu ye sɔrɔmi jugu ye o sɔrɔmi jugu sa mɔgɔ minnu tɛ diinɛ ko ɲɛ wala diinɛ tigi ninnu sa tuma dɔw la sama diinɛ tigi ninnu n'o ye zifu ani kerecɛnw ni silamɛw u tɛ ɲɛ de don sɔrɔmi ko la o sɔrɔmi jugu minnu bɛ yala la yɔrɔw la sa n'u ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ olu de o ɲɛfɔ cogo kuma dɔw la a bɛ kɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ a b'a fɔ ma ko jinɛw u bɛ tɔgɔ dɔw f'u ma ye ka sɔrɔ sɔrɔmi kow de don maa ba bɛ ka f'i ɲɛna dɔw f'i ye nin ye walanda ba de ye walanda min donna nataw la an da bɛna se o fana ma i b'a dɔn tile fila in na an bɛ ka walanda di sɔrɔmi ko kan dɔɔni nka donna nataw la an bɛna walanda ba di nin fana kan ni dama ma diya la ka yirala k'a fɔ ko an bɛ saya kɔ an b'a ye o cogoya la de ni min ma jansa i tɛ gɔnkun damagama la dɛ ni o sɔrɔmi juguw de bɛ to munumunu na sa n'u ma jansa yɔrɔ sɔrɔ o sɔrɔmi dɔw bɛ se ka taa don yiri la n'u donna yiri la u bɛ don yiri la yen sa kuma dɔw la i b'a ye o yiri dɔw kɔlɔlɔ bɛ a dɔw tigɛli la ani fɛn wɛrɛw o sɔrɔmi ninnu laban siga foyi t'a ma u bɛ sila sa dɔw bɛna don baganw na a bɛ o cogoya la o bagan ninnu bɛ faga walima cogoya dɔ la o de ye sɔrɔmi juguw ye k'i fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ bawo sɔrɔmi ninnu ye lasaniyali ɲini ka dɛsɛ u ma sɔrɔ bawo u ma sɔn ka saniya ni dun ma saniya i tɛ se ka taa i bɔyɔrɔ la fiyewu viye ni nin bɛ ka minɛ bɔ kalanden ɲɛfɔli don i bɛ nin minɛ nin tɛ ka minɛ bɔ hali bi ni ɲininkali kɛ dakun min na ni an bɛ dɔ dɔn an b'o f'i ɲɛna. karamɔgɔ Moribo Hayidara n ka foli b'i ye walahi n ka foli b'i ye i ni ce ko barika hali bi k'a ɲini mari sanu n'i ma fɛ lɔlɔ in jɛrɛ la a ye lɔnni ma kafo a ye weleweleya ma kafo a ye sɔnɔmɛ ni saniya a ye harija ɲuman d'a ma a ye gulofina wuri k'i ka gulofina taa ɲɛ arabi sɔla rasuli halisa ne la ɲininkali o la sisan ni taara ka na yala ni ma saniya min bɛ na a yɛrɛ de saniya a yɛrɛ ka dɔn ta la wa mari min ye nin dan o de bɛ nin saniya cogo fa ye komi i ka welewele tɛmɛli la ko an bɛnbali yɛrɛ de bɛ sigi ka mari ko ɲɛɲini k'a dɔn o de kosɔn ne ye ɲininka yala ni o ale yɛrɛ de b'a miiri a saniya cogo la ka segin wa mari de b'a fɔ a ye k'a kɛ tan i ka sɔrɔ ka saniya o kɔfɛ ni ka taa ni ka segin na ne bɛ ɲininka o la ni y'o nana farisogo la a bɛna farisogo min na mari de b'o dan k'a ɲɛ sigi o la wa jɔn de bɛ ni y'o dɔn ko ni nana ni taara ma saniya a nana
anana tuguni e b'o dɔn cogo di ko a nana k'a nana yɛrɛ la saniya tuguni e b'o dɔn cogo di ko nin taara ka na ne fɛ i ka n kibaruya o la ni ka taa ni ka segin o la siɲɛ 7 siɲɛ 17 siɲɛ 40 kelen pe dɔrɔn i b'a dɔn cogo di ko nin taara ka tila ka na ko nin taara a ma na i b'o dɔn cogo di ni min nana i b'o dɔn cogo di n'a ma saniya i b'o dɔn cogo di n kibaruya o la i Haidara n ka foli b'i ye ani kulunjeli n karamɔgɔ Moribo Haidara n ka foli b'i ye ani barika bila caman min tɛ bolo tɛ la i la ni ko kuma o halisa n b'i ɲininka ni mana taa misaliya la lama dɔ min tun ye Haidaralaka dɔ de Haidaralaka dɔ de a taara a nana sisan Haidara n'a nana sisan nɔ a natɔ a bɔ ala mɔgɔ kɔrɔ le bara wa a watɔ Tarawele le wa a watɔ Jarala le wa ni maliyɛn ne a watɔ Senegali le ba a natɔ Moritani le ba ye faranfasiya ɲuman kɛ o la karamɔgɔ welewelelila i k'a dɔn n bolo kɛlɛ i la kuma la kosɛbɛ kɔni a tɛ ɲɛ da dɔ fara ɲɔgɔnya kɔ i ni ce badema karamɔgɔ bi i fɔlɔ don kosɛbɛ i b'a dɔn n delila ka nin fɔ i ye ka kɔrɔ n ko an bɛnbaw olu de ye mari yɛrɛ ɲini sunkun kɔnɔ hakili ka sebagaya kɔnɔ ka mari dɔn ka mari gɔn kunɲɔgɔnya an bɛnbaw olu de ye kurunduw lada mɔgɔya la ɲa kurunduw lada ni bɛɛ b'a dɔn a yɛrɛ ma ko ɲuman ye nin ye juguman ye nin ye an bɛnbaw ma dan o ma dɛ olu ye kurundu yɛrɛ lada kurundu min bɛ mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ja kosa bɛɛ ka tɛmɛ o kurundu fɛ bɛɛ ko kurundu ma bonya o kurundu ladalen bɛ an bɛnbaw bolo o ka kɔrɔ ni salɛraw lamala o ka kɔrɔ ni samalɛraw o bɛɛ ka samalɛra ye min bɛ mɔgɔw bolo bi n'o ye Moïse ka lɛra ye n'o ye Tawurata ye lɛra min n'an bɛnbaw y'a ladan kurundu min n'an bɛnbaw y'a ladan mɔgɔya la ɲali kama o ka kɔrɔ ni o ye san 7,000 ani dɔɔni a ka kɔrɔ ni Tawurata ye san 7,000 ani dɔɔni o y'a faamu nɔ an bɛnbaw ye o kurundu ladan mɔgɔya la ɲa kurundu k'a dɔn de ko mɔgɔ kan ka kɛ jogo bɛrɛtigi de ye bawo olu sigilen bɛ min kan o de ye ni ka jansali ye wa nitigi yɛrɛ a bɛɛ bɛ ale yɛrɛ de bolo donc n y'a f'i ɲɛna ko danbagama tilara baara la pewu foyi tɛ ale bolo tuguni ale ye hakili min di aw ma o hakili de b'a bɛɛ bɔ donc hakili ni ka ɲali ni ka tiɲɛni a bɛɛ lajɛlen bɛ hakili yɛrɛ de bolo sisan donc hakili de b'a ɲuman ani juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa n'i ye ɲuman kɛ i ka da la ko i sɔrɔ min bɛ jansa n'i ye juguman kɛ i ka da la k'i sɔrɔ min tɛ jansa fiyewu bawo sɔrɔ min yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na n'o ye danbagama ye a tɛ se ka segin ale ma cogoya si la ale ye fɛn sani de ye fɛn nɔgɔlen tɛ se ka k'a la ni ma jansa dɔrɔn sɔrɔ min bɛ na de tuguni a bɛ don farikolo wɛrɛ la a bɛ don farikolo wɛrɛ la a bɛna baara kɛ tuguni f'a ka jansa f'a ka ɲuman de kɛ n'a ye ɲuman kɛ a bɛ jansa ni o bɔra yen sisan i ye ɲininkali min cogo la sisan min bɛ tali kɛ ko sala ko ni min taara ka na ko bɛ dɔn cogo di siga foyi t'a ma karamɔgɔ i ka ɲininkali fana ka ɲi ɲininkaliba don an b'a f'i ɲɛna i ye ko o lɔnni ba binnen don farafinna yan kosɛbɛ kosɛbɛ a mɛnna ka i kunu fo bi hali ka ni ye dɔrɔn k'a lajɛ ni ye taga ni ka segin joli de kɛ ni nana dugumakolo in sanfɛ siɲɛ joli o b'a bɛɛ hakɛ f'i ɲɛna ni ye ni taga ni ka segin ni min filɛ e la sisan sɔrɔ min filɛ e vie la ni sɔrɔ min ni ye ni segin ko 4 de ye o bɛ yen nin ye ni nako fɔlɔ de ye o bɛ yen o bɛɛ lajɛlen dɔnni bɛ anw bolo yan karamɔgɔw b'an bolo yan u b'a f'i ɲɛna a tɛ wuli fiyewu ko nin sɔrɔ min filɛ i la nin ye a segin ko hakɛ de filɛ i folo ni kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ siga foyi t'a ma i ka nin ɲininkali a fana ye ɲininkali kɛta ye koyi ni bɛ segin ka na ni sɔrɔ min bɛ segin ka na ayi a t'a lajɛ cogoya la a kun ye min ye koyi sɔrɔ min bɛ se ka don ni bɛɛ la a bɛ se ka don hali cɛ la ni di taara ni muso de don a segintɔ kɔnɔ tuguni hali a bɛ se ka kɛ cɛ ye a bɛ don cɛ la a cɛlama bɛ na ni muso de don ni cɛ fana don a musolama bɛ se ka na ni y'a jaralaka don a bɛ se ka na a jaralaka yɛrɛ tuguni ni seginna ka na i y'a faamu wala mais sɔrɔmidonya ko de don i y'a faamu sɔrɔmidonya ko de don bawo ne ye walanda dɔ di sɔrɔmidonya kan kuna sini kɔ ni o ye egregor ko ye bɛɲɔgɔnma sɔrɔmi ko kan n'i y'o walanda ba bi dɔrɔn i b'a ye ko ni ka taa ni ka segin fanba bɛ kɛ ni ka sɔrɔmidonya de kɔnɔ ni mun ka danaya ko ye kelen cogoya la
bemba ko ni muslim be bemba ko kan krengrenya la olu ka ni ka tanga tigi abe ko kamane kono na o ta bali fana ka hali ni do tika o solomi do tika ta fali fo yoro la koy ba solomi fle frontière foyti alela solomi se baka bu ko sobe avec jimi ate dominike ko ko tika bali foyti tika bali solomi se baka bu ko sobe ko roni jabiye ko ni avec ka tanga segi solomi ka tanga segi sika foyti ama abe sika ke atwa belama waka yoro fana fina ko hali ni be fana solomi min bora ba wambe ma ku sigile be loni kserere ka loni ni rere solomi min bora dumi ko de aka sigi kanu dukele ko de o bela jelembe o fana be sika ke an fe ba wala fana solomi be blasra to de la riti do de beke la la ko do de beke to adula ka solomi min blasra ni tigi sara ka solomi min blasra nakara sigi fe bora dumi ko de aka sigi kanu dukele ko donc o de la amitu ka fo yituma be nga sagi anga korlewuma ba o la de la ko o ka koroko o bela jilen sin fo leno anga so de ko anga culture ko yano wala no so mi blasal ko wi wala imay hali ni do so ba usara tolo mumbe fo kuma mumbe fo jembe mumbe fo ngonu mumbe fo kuma mumbe fo ko nana ani ni sara kun kera on fe kuma mumbe fo sa kero la sanga bonda ko be sigi tuamina o bela jilen ko sin fo leno de anga to dalu ko ko be ke tuamina a bela jelen ko sin fo yalunde ba so ni do rebe ta to do be da sika foitama o ni rebe o solomi rebe tla kana ka segi solomi bora dumi ko de ni dumi ko rebe fe solomi ga segi o bukelen kono ke to ko mo bela ambulo en farafina solomi bora dumi re ko de solomi kala segi fe abe bla sara be tla ka segi kana o bukelen kono tuni kana mo ifo lendo ka fe do ko foite kun fe quoi am fe ko foite kun fe ko foite ka lombali ko am be mawi ya nyini rere de wa we samba chama ne kini fenu nyina ka soro ka jabia jonjon soro ala jabia mu re ti yawu de be ala ati wudi fiu kifo ki bolo ko ta vie ka yin ngaluka yi karama ajara ko sobe ajara halisa anya nyin ngal da kunela yala ibisa kana hata ya bi an fle bi domina bi tlena ka solo foye walma ka mo do foye walma ka do foye min solo min tarakana o ko fe ni solo min nana abna do farso go mina o tigi be ba kalama wa te ba kalama abna solo min solo tigi fana la ufla akramo ni yoro ma finema yoro la finema ne ma ko so bere solo min me takana na a farso go kula be dlanka abdale nya be do la tuguni abna farso go ti wara de takan tuguni ano be baraka nyon fe wa yala sa be saka saniya aka o barawo ayoro la finama ko sobe ni manga kuma famya do wa fo metla ka siga ka sa ba la fina na re ma ko sobe solo mina tanu nga sigi na taraka na sisa abna do farso ko kura min ko na abna dilane ne sura nya ka do la wa wala ma abna do re ida fo ne fe o abna do ne tare ka nga fa ne taka abe barawere ke o fe wala enti hali karamo vie ka ngali dum na faka bon ko so ba ga ngali no hakle ma ngali le do ni ngali karamo la dron ni atige jabi di dron ni atila mo ye ngali mi ketan na atila mo ni ngali chuke dron o ba yire ko vraiment ko jabi mo be ka dati ma ka be ka famu nga fenu de be ma fi ama al fu ko do halbi ne bolo so mi so ga ngali ko na yi ngali kala nyumay wa ya hagli kese tiye sila fuita ma so mi flatte do farkulo klena so mi flatte do farkulo klena fiu wa solomi rete do ibaro nini solomi ibaro te kelen doni iba kala made nini solomi fole no ngongo doni ni fana ni folwere fana kama wore nini solomi te kelen doni solomi ale be banku damga mala ngani ale be do farkulo la fana mago be ni folwere la quoi nini solomi te kelen farkulo foite ko solomi flabe farkulo mina wani be do solo mi do farko la chodi ni muso moira an krabo yemi an fanda yemi o ram mi an krabo bulo ni muso moira kai ibaro ni solo mi tara ni so segira dro ni solo mi tara na ma se ka banku ndama mala ni asegira do solo mi to murmunu ndela ya famuno solo mi amag banku ni minke abe segira na segira kana be to murmunu ndela flo flantela abe to murmunu ndela solo mi be murmunu ndela abe do ro de nyini muso mana moyi yoro mina do solo mi yire dama de bin solo mi mun na olu be boli de sisa ni mi folo sara ka do akor yaiwa ni mi folo sara ka do dina ni mi dura dina do abana o yo do ne sisa
o yo kele o farikolo sɔrɔ min i b'a sɔrɔ muso dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ sɔrɔ min bɛ a ma minɛ i y'a faamu nɔ sɔrɔ min bɛ muso in ma minɛ k'a ye a ma moyi fɔlɔ sɔrɔ min bɛ to munumunu na ka muso in ma minɛ muso bɛ moyi yɔrɔ min na dɔrɔn a kɛra cɛman ye sa a kɛra musoman ye sa dɔrɔn sɔrɔ min bɛ don yɔrɔ ye ɲininkali kɛ sanfɛ n y'a ɲininka ko sɔrɔ min dɔ cɛ ni dɔ bɛ sa sisan sɔrɔ min tun b'a la cɛ de don a bɛna zena a bɛ se ka kɛ muso ye a bɛ don o farikolo in na n'a donna la sisan a ko b'a yɛrɛ bolo tuguni bɛ baara de daminɛ sɔrɔ min ka sebagaya ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ f'a ka jansa de f'i ka baara ɲuman de kɛ ka jansa o de la an bɛɛ b'a ko bɛɛ lajɛlen kun bonbulen bɛ ɲumanya de ma an bɛɛ b'a ko de ko mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye juguman kɛ hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'a bɛ segin i yɛrɛ de ma bawo ni e sɔrɔ min ma jansa e sɔrɔ min bɛ segin ka na y'a ye sa wa n'i sɔrɔ min ma jansa mɔgɔ wɛrɛ tɛ o i sɔrɔ min de a bɛ na de tuguni a bɛna baara wɛrɛ de daminɛ a bɛna daminɛ zéro i bɛna baara daminɛ tuguni i bɛna baara daminɛ tuguni f'a ka jansa de donc n'i ɲinɛna o la sisan baara bɛrɛ de kɛ n'i jansara i bɛ taa damu komi n y'a kɛ cogoya min na i ka ɲininkali ninnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa a bɛ taa de n ye min f'i ɲɛna n ko k'a lajɛ fana k'a fɔ ko sɔrɔ min ni a taara ka segin ka na a siɲɛ joli de ye nin ye n ko o bɛɛ bɛ se k'a fɔ hali e vie min filɛ nin ye min filɛ ka kuma sisan wa siga foyi t'a ma maritando mɔgɔw bɛ yen an yɛrɛ karamɔgɔw la bi siga foyi t'a ma manden mali kɔnɔ yen nɔ hali vie n'u ye e ye dɔrɔn u b'i ka ko lajɛ siga foyi t'a ma hali sɔrɔ min ye tan n ka se hakɛ min kɛ vie o b'a f'i ɲɛna hali sɔrɔ min filɛ i la tan a sɔrɔ min kɔnna nin ɲɛ sɔrɔ min nako jolilan de filɛ nin ye o de filɛ nin ye sani a ka don e la sisan a kun bɛ farikolo laban jumɛn de la o farikolo in tun ye cɛ de ye wa muso de don a karamɔgɔ b'an bolo siga foyi t'a ma hali karamɔgɔ kan ka sɔrɔ kuru in kan a b'a f'i ɲɛna i fɔlen don vie i fɔlen don ko foyi tɛ kɛ a dɔnbaliya ko koyi wa nin bɛ dɔw kabakoya ka sɔrɔ an mun yɛrɛ kabinci kalandenw yɛrɛ a tɛ hali an yɛrɛ kabakoya bon an yɛrɛ b'a dɔn an bɛnbaw kun sigilen bɛ min kan lɔnni kalawulu de don koyi lɔnni kalawulu i fɔlen don vie i ka ɲininkaliw b'a yira bɛɛ ko jaabi min bɛ ka d'i ma k'i bɛ ka u faamu de ko fɛn dɔw de ma finɛ d'i ma i bɛ ka olu ɲɛɲini hali bi k'i fɔ ɲininkali ka bɔ an bɛnba firawuna olu ma ka n'a bila bi la yala disa na hatɛya ba ko alu k'a fɔ ko nin dɔ seginna so nin kɔnɔ bila nin dɔ yala nin b'a na a ye ko minnu kɛ ka kɔrɔ a de se o la segin mɔgɔw ye ba a de se o ɲɛfɔla wa wala a y'a ma kunna o ma le an man tɛ a t'o lɔn bilen karamɔgɔ i fɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲininkali na ne kun y'o jaabi sanfɛ dɛ n y'o jaabi sanfɛ n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna ko an bɛ yɔrɔ min na an bɛ golofina yan dɛ yan ye lɔnni dugu de ye siga foyi t'a ma wa ka ni ye dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ ko nin solomi min taara k'ale de sigilen filɛ nin ye o dɔnni pakisa o bɛ an bɛnbaw la paasi n bɛna lama dɔ d'i ma hali o yɔrɔ tɛ janya i bɛ taa an balima dɔgɔnɔw fɛ yen hali sisan an balima dɔgɔnɔ bonda wa ka ca yɛrɛ dɔgɔnɔ kabilaw la ye a caman ni muso mɔyira dɔrɔn musokɔrɔbaw de bɛ n'u jɔ walima cɛkɔrɔbaw de b'u jɔ dɔrɔn ka den lajɛ n'u y'o den lajɛ dɔrɔn u b'a fɔ ko karisa de nana u b'a fɔ ko nin ye karisa de nalen ye u b'a fɔ karisa de nana karisa min taara dɛ o bɛ sina k'o tɔgɔ de d'a kan o tɔgɔ de bɛ d'a ma karisa min taara dɛ o de nana tuma dɔw la du cɛkɔrɔba dɔ bɛ soma yɛlɛma a bɛ san 10 san 5 dɔw yɛrɛ san 1 a dɔw yɛrɛ hali kalo dɔ ma ni muso dɔ mɔyira dɔrɔn a bɛ lajɛ dɔrɔn ko karisa de nana wa mɛ n ye lɔnni dɔ f'i ɲɛna n ko an bɛ kun sigilen bɔ ka laadala ko dɔw de don ni mɔgɔ soma yɛlɛmana dɔrɔn sɔrɔ min bɛ bilasira cogoya min na ni sɔrɔ min kɛra sagifɛn walasa a ka se ka segin ka na o du kelen kɔnɔ ye o laadaw bɛɛ de lajɛlen de bɛ tilen ka sɔrɔ min bilasira k'a lasɛnɛ y'a ye sa ni nana dɔrɔn muso mana mɔyi dɔrɔn o b'a lajɛ dɔrɔn karisa de nana o tɔgɔ bɛ da la wa n'i ye tɔgɔ o tɔgɔ da o la min tɛ o karisa yɛrɛ an balima dɔgɔnɔw an ka tiriniw fɛ ani an balima dɔgɔnɔ dɔw ye o kuma ninnu sɛbɛntiya ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ka kumaw seli nin walanda ninnu ma olu yɛrɛ y'a yira n na yɔrɔ caman na ko a bɛ olu fɛ hali sisan a bɛ olu fɛ hali sisan ni muso mɔyira hali bi dɔgɔnɔdugu olu la yen nɔ o bɛna musokɔrɔba minnu jɔ ka den lajɛ dɔrɔn n'o den na ko karisa de nana o karisa min nana o tɔgɔ de bɛ da la sisan wa n'i ye tɔgɔ o tɔgɔ da a la sa hali n'aw filila ka tɔgɔ wɛrɛ da a la min t'o ye den tɛ kɛnɛya fiyewu a tɛ kɛnɛya kuma bɛɛ a bɛ kasi n'an ma joona ka tɔgɔ nin falen a bɛ den tɛ balo a bɛ sa y'a ye sa o y'olu ka dɔnni u k'a ka kɔrɔ kɔni parce que foyi t'a ma an balima dɔgɔnɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ y'o sɛbɛntiya hali ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na yan don dɔ la walanda sera a ma yan n sera u ma ka ɲininkali k'u la u y'a kuma in sɛbɛntiya ko tiɲɛ de don i fɔlen don vie wala k'a yirila dɔrɔn ko ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye lɔnni de ye nka f'i ka don a kaman kɔnɔ
fika do akaman kono wala sa ka se ka do were nyere soro o nga ko doni jibe do ko la e be sami kanta sika fo tama ni a doni sira de ni o jango ni ngali o e doni yere o choga do la a famba ko ni ngali ko ni il faut le no kamo vie o lu chama be se ka nyefo loni kama kono wala be ko mi ga ni ngali kono on pana ro do kuna o ka don ka fo ko o nini anana me yande ko metana lu chama be o la ni be se ka nyefo loni kama kono loni kaman kono trini kaman kono ibaro hakili ni akanya blalendo bato kan fukara mako yakcha hal kunu ni ambalma samero jabala ya ngo hakili min kana blalendo nga hakili se baga bo koso koso yilo yili ka kana blalendo yili se baga bo o ni o kuma fo yankunu o hakili be mako blaka trini ke o trini de o tekle kele ko tekle fla ko wa trini yere hakili yere trini yere na ti bam few kuma be ni be ka trini ke o be jabi kuro de soro o be do fareka e doni ka o trini bodeke o sira fo tama aw mu yere be malla o no ma fili be malla amu be ko fe ambe sira fo ngo fendo o be so ngata wonto mais amu be malla aw yegolo fi ndewnde o ere ko karande nokko be courage min dima o de kan minike kana dabba mako droma de anga to dawla anga to ba mun kusile me faso ani blonda ka halbi o halbi akwa madu ula o kona taka soro anga sen numbu bolo o anga chorba chama be ska fo chama anga loni abubulo na wa madula e vi abuna sika chama soro ku sebe ku blan sa wala o amma ko sira umma bibi na kemetu willa amma ko sira ambe ma ko fembema fo tifli ala tun o anyi mi perdi o mona dorone bana sisa donc fo tifli ambe ma ko doni la tun o ka ire fo kosobe yen ko kalande katla ko ibla ulon kilala iye magami kebi iye doja mi kebi kane ni ngalu kenela onen nga kalande ya fikini o ko o doja halbi do faro kan dimado chorba wala halbi ebe malla opportunité chama ne bi bolé dimado chorba wala halbi o nere ni katrini ngalu ni masebuma ka freke ko chama sore kabla kama ko bena jo ala do na tawla sa fo tama il faut ko so vie no haidra ki fo ki kulje ko joyima ida sera yoro ni mane ne ni na tagani ga sege koy mena ndaso yoro do ni na ko fo ko inte meto doro ne do awo ale ne mi plani ne moila ko de bar fo kana nkoroba ya kasoro mata anga village la folo 2001 ne willa ngometa anga village be buraba kereselada ko tabakoro ne tala mbene la kata ne so mine ngometa mbene la mfasola ne nana tama dugu dala dugu ntogo ko jije anga dugu plani nyokonche ne ni chokoroba do nana kana ben ne njo ka fu chokoroba zna ka ne nyininga te ko bandie modendo ya ne ngo aish ngo ne toyi ko ne betala mi ne ngo ne betala sirimuri ne fe ngo mfa ga dugu do ngo madele ka se folo ko sirimuri fa ko to ko bandie ko ne o modendo ko ne o moden re jati kadi awo o temele ngo ka boy fana an ko raga do kumbe fana ko sogba ale bolo ko de nana je kono ale bolo ko de nana doy mogorba ko ko niye o ka du mogo koro do de nalen surasi de kuno ko de vari mais asoma yala mala ka sababu ke fargando mba ika kuma 70 ano yi ni o temena ka boy fana prevu wero be mbulo 2 minutes close ole nana no lu talo togoma mese ka ndado lu bela ko lu nyefa yene ka yira ka fo ko meddo kala ma ko ina kamo seru jara ifole no ijara sika fo itama la céréali walanda bibulo kadi kramo seru jara sira bibulo o bawo ni nyona nyi ngalu an kramo vie ga nyona nyi ngalu mo be la céréali de la o la céréali mbe ayira la ka fo ko kuma mu be fo ko kunfe kuma wote ko tiga o debe ambulo ala ho ye ikara sira yoro mire ma santa machin sika fo iti ama o deumbina unita machin yere mina koy o do yere ni jel fonde bina ho
ndate fe ka se o yɔrɔ bɛɛ ma ala k'a ye sinon an balima dɔgɔnɔw ta n y'o o lama d'a ma hali bi olu fɛ yen ni den nana dɔrɔn musokɔrɔba ninnu u bɛ t'u jɔ den kunna dɔrɔn ka lajɛ dɔrɔn ka fɔ karisa de nana wa taamasiyɛnw yɛrɛ fana bɛ yen hali jelifɔnw mɔgɔ dɔ bɛ suma yɛlɛma i b'a sɔrɔ jelifɔn dɔ b'a yɔrɔ dɔ la den dɔ bɛ na dɛ o den ni o jelifɔn yɛrɛ bɛ na o yɔrɔ kelen na tan juste y'a ye sa karamɔgɔ Seydou Jara k'i fɔ ko kuma b'i bolo lasereyali o lasereyali b'i bolo wala farankan o farankan b'i bolo ka kɛ kuma in kan karamɔgɔ Seydou an bɛ k'i lamɛn karamɔgɔ an bɛ k'i lamɛn wa karamɔgɔ fana bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ ko an y'an da maga walanda min na sɔgɔmada in na maa ma bɛ dɔɔnin don a kan golofinya kama kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen sira b'a bɛɛ bolo ka bɔ ka kuma ko an mago bɛ o walanda kalankɛw la k'an ka lɔnni ma k'a fɔ k'aw fɔ k'aw kulunjɛ hali muru aydara hotep joyima muru n'aw nana se ninnu walanda ninnu ma an bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ ni walanda nin na sira bɛɛ fɛ ka dɔɔnin ɲɛfɔ a la sira bɛɛ fɛ an karamɔgɔw ka hakɛto nin jate ninnu ye kɛnɛkan jatew de ye pakisɛnw de ye aw ka walanda nin n b'a la k'a lamɛn mais n bolokɔrɔla degulen don baara la y'a dɔn an bɛ suraka jɔnya de la yan fɔlɔ ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don yan suguba kɔnɔna de ma o de ye n bolokɔrɔla kurun dɔɔnin muru ni n bolokɔrɔla nana lafiya diɲɛ min yɛrɛ b'a la ka ɲininkali kɛ nin a b'a dɔn k'a fɔ ko wulibali don anw fɛ manden a tɛ yɛlɛma ni a bɛ dɔ kalama manden histoire la diɲɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kuma ninnu ye wulibaliw de ye min tɛ yɛlɛma mais diɲɛ hakili bɛ fɛn de bolo a seko tɛ min na quoi parce que mɔgɔ ka kalan n'i ka ɲɛɲini ma se min ma i t'o dɔn olu ye arabuya de ɲɛɲini nka o ma anw ka golofina kow ɲɛɲini n'an bolokɔrɔla lafiyala an na walanda in na kurakuraya ka fɛsɛfɛsɛ ka exemple frappant d'a ma min tɛ sɔsɔ fiyewu k'aw fo k'aw kulun ci karamɔgɔ Haidara i ni ce la faranfasiya ɲuman na diyara n ye n y'a faamuya a ye n ta minɛ ka bɔ hali bi ɲininkali ye n bolo ka a lɔ i ma ne la faamuyali la dɔgɔnɔlu bɔra manden de ye ali tɔgɔ kumaden o dɔgɔnɔ an bɔ a faamuya yan nɔ karan bolo ma ko dɔgɔnin de kɔrɔ a kɔrɔ de dɔgɔnin i bɛ filɛ ka lɔn ko min fɔ nin ni mandenka m'o dɔn an b'o kuma mɛn manden na an m'a mɛn an bɔnsɔn tɛmɛlenw na n'ale mu sumaworo di n'ale mu sonjata di an m'a mɛn olu si la an m'a ye o la an m'a ye o nɔ la kɔni o t'an bali ka a fɔ ko an b'an bolo k'a la dɛ o t'an bali k'a fɔ k'an b'an bolo k'a la ni lɔnni o kɛra tiɲɛ di ni lɔnni kɛra tiɲɛ di an bɛɛ sababa de kɔ ne ye ka ɲininkali dɔ la ni mɔgɔw nana yala a ka ko tɛmɛlen olu a b'o dɔn wa a t'o dɔn a ye ko min kɛ ka kɔrɔ yala a t'o dɔn wa a t'o dɔn walima a bɛna karandenya kura de kɛ diɲɛba mɔgɔw fɛ tuguni i ye dɔgɔnɔw ta fɔ cogo min na ko ni a taara n'a nana u b'a fɔ ko karisa de nalen filɛ nin ye karamɔgɔ Moribo n b'a dɔn ni n ko ko n bɛ nin jaabi an ka kafa kɔnɔ a tɛna an ka baroɲɔgɔnya bɛ tiɲɛ n'o tɛ an ka kafa bɔ ye o magun cogo dɔ la nka o tɛ kɛnɛ in kan ko di wa ne b'a dɔn e bolo kelen tɛ kafa o la sisan an ye ɲininkali minnu kɛ i b'olu jaabi n ye dɔgɔnɔw bɔra manden de an bɛɛ b'o kalama mandenkaw m'o lɔnni sɔrɔ an m'o kuma mɛn an bɛnba olu la sumaworo ni sunjata olu dun ye lɔnnaba le di kan dɔ bɛ ala ye olu minnu ye sariya caman sinfonya ka jaba labɔ kalama u ka sariya foyi tɛ yen min binna min nagasira min tiɲɛna u ka sariya bɛɛ ka kɛnɛ o ye n ka ɲininkali dɔ ye filanan mɔgɔw bana na ni o mana na bɔ ile tun de ko sɔlɔmi bɛ yɛlɛ sɔlɔmi bɛ na wa sisan tuguni ko ni den nana dɔgɔnɔw b'a dɔn ko karisa min kun taara ko de ye nin ye ne ka ɲininkali bɛ den ko ta fan denw b'a dɔn cogo di ale bɔra yan de ale tun ye ko jumɛn kɛ ka kɔrɔ ale ye mun de kɛ ka sɔrɔ n'o ma ɲa yala a di se seginnaw kan wa a di se k'o ɲɛfɔ o lɔnni b'a la bilen wa o le i ni jɔ o tɛ n ka foli bɛ débat face à face kuru sinfon bɛɛ lajɛlen ye Vieux Touré n da tɛ baro la nka i ka nin yɔrɔ in n bɛna nin jaabi ko dɔgɔnɔw bɔra manden ne b'a f'i ye ko ayi
dɔgɔnɔw nana manden de nka dɔgɔnɔw ma bɔ manden dɔgɔnɔw u nana manden de ni Sunjata nana ɲɔgɔn fɛ manden nka dɔgɔnɔw ma bɔ manden dɛ wa manden kaya ma daminɛ Sunjata la a ma daminɛ Sumaworo fana la wa Sumaworo kun ye jari sɔrɔ Sumaworo mun ni Sunjata tile bɛnna ko tɛ dɛ Sumaworo kɔrɔkɔrɔba n'i y'o ka dɔfɔ lajɛ k'o kalan a ɲɛma i b'a ye ko o tun sigilen don ni Sɔlɔ Miliyɔn de kan o n ka foli b'i ye i n'a fɔ lɔnkotigi Solomana b'a fɔ cogo min na Solomana b'a fɔ a kafaw kɔnɔ ko ale ma a bɛɛ lɔn koyi a ka min lɔn a ka o de sɛbɛn ko kɔrɔ t'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ yen nka Sumaworo ka subaya o kɔni fɔra anw fɛ Manden n'a fɔra k'i ye suba ye hama tɛ n'i ye ɲagwa ye o kɔrɔ de ye ko i ni Sɔlɔmiw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ ko kɛ mɔgɔ tɔw tɛ se ka min kɛ n ka foli b'i ye n tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ karamɔgɔ Vieux i fɔlen don kosɛbɛ ne b'a la i bɛ ka dɔgɔnɔw ka Manden boli i bɛ ka kuma fɔ ka taa ni segin o dɔnnen don siga foyi t'a ma o dɔnnen don ne ye n karamaga dɔgɔnɔw tɔgɔ la n'i ka taga ni ka segin lama de ta n ye lama de ta n ko hali an ka tiriniw sera a ma lasariyali bolo ma n y'o f'i ɲɛna n ko hali bi na o bɛ yen bawo a bɛ ka ɲɛfɔ e ye i tɛ k'a ɲɛ ye n ko a bɛ komi fɛn dɔ don fɛn min tɛmɛna walima fɛn min tɛ se ka ɲɛfɔ n ye lama ta i ma de n ko hali bi na olu ka sɔrɔmi dɔ yan olu sigilen bɛ o kan o kaman kɔnɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ni den mɔyira dɔrɔn o bɛ den lajɛ k'a fɔ ko nin ye jɔnni de nalen ye mɛ ɲɛ b'a la i bɛ k'i sɔnni sigi o kan ka sɔrɔ lama de taara o ma k'o f'i ɲɛna a bɛ komi mɛnkan ninnu bɛ to ka tɛmɛ i kan dɔɔni walima i b'u lamɛn teliya kɔnɔ o de kɛ ne bɛ nin walanda ninnu bila walanda nafamabaw de minɛn kɔnɔ a ka ɲi de i ka u lamɛn hakilisigi kɔnɔna na k'u lamɛn hakilisigi kɔnɔna na walasa i ka se ka ɲininkali wɛrɛ kɛ bawo nun tɛ kuma ye ten dɔrɔn kuma min bɛ fɔ ka tɛmɛ ten k'a bɛn kuma yɛrɛ ɲatɔrɔ min bɛ a la i ka nin walanda in ɲatɔrɔ min bɛ a la a ka ɲi de ni jaabi min dir'i ma i ka jaabi ninnu lamɛn ka segin ka lamɛn i fɔlen don hali karamɔgɔ cɛfin jɛrɛdi i kɛ tan siga foyi t'a ma k'a sɔrɔ dɔgɔnɔw tɔgɔ fɔli baro in kɔnɔna na a kɛra lasariyali bolo de ma walasa ale ka ɲɛ ye o ye tuma an bɛ tuma min na n'o ye actualité ye ni fɛn ninnu filɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ dɔ a bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko dɔ fɔ de don ko a tɛ yen quoi donc n'i ye a yira ko kɛnɛ yɛrɛ kɛnɛ kan ko hali bi a bɛ sɛnɛ yɔrɔ dɔw la n hakili la o tigi a tigi ni tirinikɛla don a tigi kan k'a bolo k'o de la k'o ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n delila ka nin kuma mɛn dɔ da ko dɔgɔnɔw fɛ yen nin bɛ yen sani i ko o bila o minɛn kɔnɔ n'i bɔra ka jaabili wɛrɛ di ka kuma yɛrɛ yɛlɛma ka taa ni kuma ye fan wɛrɛ fɛ o ale dun bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ an ka dɔ dɔn ale fɛ ka segin ni kuma ye ka taa Sunjata ko ni fɛn kow la sisan n'i seginna yen sisan an bɛna yir'i la ko an ka kow ma daminɛ yen mɔgɔ min bɛ ka kuma i fɛ fo kama Kayi Wangara Ndugu ni e nana Sunjata ko la ani Sumaworo ko la olu ye ko kura de anw yɛrɛ ka dɔfɔ kɔnɔna na kabako don quoi kabako don Sunjata ko ni Sumaworo ko tɛ olu y'an ka kɔsana dɔfɔw yɛrɛ de ye n'an ko an bɛ taa nin ye fo kama de i fɔlen don cɛfin jɛrɛdi kɛ tan k'i fɔ a fɔ dɔrɔn ko karamɔgɔ Vieux a ka to ɲininkali kuntigɛya kɔnɔ n'a ye ɲininkali bolofaraw caya dɔrɔn i b'a ye mɔgɔ min bɛ ka lamɛn a tɔnɔ bɛ dɔgɔya kalanden kumaw don an bɛ ka lamɛnni kɛ a bɛ se ka kɛ karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ o bɛna se ka bɔ ka hali ka walanda di an ma walima ka bilasiralikan dɔw f'an ye o siga foyi t'a ma o bɛɛ b'an dɛmɛ mɛ k'a ka to kuma in walanda kɔnɔ o de ka fisa i fɔlen don ka karamɔgɔ Seydou Jara fɔ. aw ni ɲantuma débat face la religion ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin barokɛla ni lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma aw balimakɛ n'a denkɛ n ci Kulubali n'anw sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ faso kɔnɔla ma nin tuma in na ka bɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa an bɛ lamɛnniw la a ka d'an ye an k'an da don baro la nka tuma t'an permite ayiwa tuma kama a ma nɔgɔn an ka se ka baro ɲɛ sɔrɔ nka an bɛ lamɛnniw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ fɛ ka n'an da don baro min na ka dɔɔnin fara o kan o ye karamɔgɔ Modibo Hayidara ani Vieux Touré o bɛ ɲɔgɔn na ɲininkali dɔw la i komi n'a fɔ Sɔlɔmi ko kuma b'u da ko ni bɛ taa ni ka segin Vieux ye
ɲininkali kɛ karamɔgɔ Moribo la a ye jaabi dɔw di a kan a tilara k'a fɔ an ka bɔ ka seereya ni min bɛ dɔ dɔn pour que vie ka se ka seereya minɛ a kan ayiwa an ka faamu fitinin na an bɛ fɛ ka dɔɔnin fɔ ni ka taa ni ka saki la ni ne ye ɲininkali in yɛrɛ faamu vie bɛ fɛ ka sinsin yɔrɔ min ka ɲininkali in kɔnɔna la yala ni sɔlɔmi fɔlɔ min tun bɛ yen nɔ n'a seginna ka don den wɛrɛ la o den wɛrɛ in nalen o tun b'a dɔn k'a fɔ ne tun bɛ kɔrɔlen wa ayiwa ni ne ye vie ka ɲininkali faamu kosɛbɛ ne b'a fɔ awɔ ni kɔrɔ in a kun t'a dɔn ko ne tun bɛ yen nɔ k'o misali kɛ fɛn caman ye o bɛ se ka ye dɔɔni de kɔnɔ mais o t'i ye kalan kɔnɔ pour que ka se ka vie la faamu o la o bɛ se ka ye dɔɔni kɔnɔ mais o ye man di kalan kɔnɔ sabu n'i ka kodɔn bɔra kalan de kɔnɔ ni kalan danna yɔrɔ min i ka kodɔn bɛ dan ye nka ni kodɔn bɔra hakili kɔnɔ o bɛ se ka fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ kalan ma min ye misali surumani n b'a di vie ma gafe min b'u bolo n'o ye kuranɛ ye ni a b'a kalan a b'o kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ diɲɛ dara Mahamadu kanu kama o dama tɛ dɛ k'a fɔ Mahamadu tun bɛ yen yanni diɲɛ ka kɛ o sɛbɛntiyara fɛn jumɛn na sɛbɛnfɛnw mais ye ni dar'o la k'a fɔ Mahamadu tun bɛ yen yanni diɲɛ ka kɛ mun bɛna i dɛsɛ ka da la k'a fɔ ni bɛ taa ni ka segin o ni kelen bɛ segin ka na hadamaden min na dugumakolo sanfɛ a bɛ dɔn cogo jumɛn e den min nana e t'a dɔn ne tun bɛ dugumakolo kan dɛ i taara minnu ɲɛna i bɛ tila ka segin ka na minnu ɲɛna olu de b'a dɔn nin de taara a kɔ seginna ka na sɔsɔcogo b'o la an fɛ jamana in kɔnɔ yan a y'an ma sɔsɔcogo y'o la n'i la ta k'a lajɛ misali surumani i ka du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i den dɔ bɛ yen i bɛ den dɔ bange o ni mɔgɔ dɔ bɔlen bɛ e yɛrɛ kun tɛ min dɔn i fa kun t'a dɔn hali o fa k'a dɔn o ye peut-être mais ni o dɔnbaw yera yen nɔ u b'a fɔ nin ye karisa bɔnna dɔ de cir a bɛ dɔw de la k'a fɔ karisa taara ni la ye mɔgɔw bɛ hadamaden tamatɔ lajɛ k'a fɔ karisa masina si bannen don a dun bɛ sa ka bɛn u ka waati fɔlen fana ma a fɔra olu ye de ko a sara wa la a ma fɔ olu ye tamasiyɛn dɔ de yirala la k'a fɔ n'i ye nin ye hadamaden la a ka yeta dɔgɔnin don o tamasiyɛn kelenw de bɛ k'a fɔ n'i ye nin ye hadamaden la sɔlɔmi dɔ de saginen don ka na dɔ de bɔnna don a bɔra karisa nin de sɔlɔmi seginna ka na o ye tamasiyɛnw de ye n'i ko ko o bɛɛ misali bɔ sɛbɛnfɛn kɔnɔ a ka gɛlɛn ne ka faamu la ka se ka min fɔ o kan karamɔgɔ Moribo a ye min fɔ o bɛ minɛta bɔ nka tuma dɔ la mɔgɔ tɛ fɛn min fɛ hali n'a tiɲɛ yirali la i sɔn man d'a la o ye ne ka faamu ye ni kuma nan'o la an bɛ se ka dɔɔnin faamu a la baro in nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ mɔgɔw sɔn hakili la a bɛ mɔgɔ bɔ fɛn caman kalama e ye misali min ta dɔgɔnɔw ta kan sisan k'a fɔ dɔgɔnɔw mandenka kan na dɔgɔninw de don donc nin sɔlɔmi ko in a ma se ka seereya ta manden foyi ka dɔgɔnɔw dun bɔra manden de ka kɔrɔ dɔgɔnɔw ye komi a ka kuma la n bɛ fɛ ka jaabi cogo min a ka kuma fɔcogo la manden de ka kɔrɔ dɔgɔnɔw ye mais munna manden ma nin kumakan ta sisan n'o don e ye misali ta cɛba ou bien sumaworo minnu ma ni misali tara olu ma an ma silamɛya kuma mɛn olu la mun ye e da o la ka sɔn o ma mɔgɔ bɛ se ka da fɛn dɔ la ka sɔn a ma ka sɔrɔ i ma mɛn i ka mɔgɔ ba dɔ la mais o t'a yira k'a fɔ k'o ye nkalon ye quoi i m'a ye. Salati bɛrɛ ma bonya ta jɔ ne ɲininkali ye dakun o yɛrɛ de la ne ɲininkali bɛ dakun o yɛrɛ de la kamasɔrɔ taa ni ka segin man kan tɛ ka kɛ gansan fu n nana i ko maa taa jifilen fa ka na n taara furannan ta ka na d'i ma i ye n na segin ko a ma ɲa n nana tuguni n nana ka na tasale ta ka taa d'i ma n bɛ si b'aw taa ni ka segin na ile ma fɛn fɔ ne ye halisa ne kan bɛ dakun min na i k'i ka o de fɔ jɔ sisan ne taara ka na ne m'a dɔn n tun bɛ yan fɛnɛ ne m'o dɔn yala ne ka taa ni ka segin kɛtɔ mun de ɲɛna o dɔn
ne taara ma mira nana fema na ama fonye fene ma fonye ki ye min a ma ɲa ne nɔgɔlen ne taara ne ma mira ne seginna ka na n nalen fana n bɛna mun de kɛ i ka min fɔ jɔn kan b'o de ma a ye na hatɛya o la i ni ce ne y'an karamɔgɔ ka ɲininkali faamu mais toujours ne bɛ fɛ ka misali min di i ma sisan mɔgɔ danaya bɛ kalan ani kodɔn de bolo danaya ye nin fɛn fila de mais ni kalan saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ kodɔn yaala ani kalan sɛbɛnfɛn kalanni bon ni kalan saba in fana bɛɛ dun kalan jumɛn lafulen bɛ kalan saba in bɛɛ ye o ye sɛbɛnni kalan de o de lafulen kalan saba in bɛɛ ye ko o sunkɛ fɛn jumɛn ye mɔgɔ min yaalana u bɛ fɛn min dɔn mɔgɔ min ye kalan kɛ o tɛ se k'o dɔn hakili bɛ mɔgɔ min na ka d'a ka hakili de ye kalan inventé kodɔn min b'o la o tɛ se ka kɛ kalan na bon ni k'i bɛ nin fila ta nin saba ta k'u kɛ ka ɲɔgɔn ɲini a ɲɔgɔn ye bɛ gɛlɛya fo ka gɛlɛya n'o tɛ e b'a ɲininkali min kɛ ne bolo nin ka nɔgɔn a ɲininkali jaabi caman bɛ aw yɛrɛ bolo a ka livre kɔnɔ comme ça i ka se k'a faamu a fɔra ko an ba Hawaw dara ka bɔ an fa Adama galaka la o ye jumɛn ye anw ka jate la mɔgɔ bɛ se ka den sɔrɔ olu ka jɛ ni ɲɔgɔn ye diɲɛlatigɛ bɔli sababu ka kɛ o ye wa o faamu ka gɛlɛn dɔɔnin ne ka faamu ni ne ka ye la n'o y'an fa Adama ka kisa ye mais a y'o bɛɛ minɛ ka da o la k'o sun kɛ fɛn jumɛn ye kalan de don n'o tɛ n'i sigira ka hakili réfléchi ka taa dɔɔnin dɔrɔn mɔgɔ t'a f'i ma silamɛya bɛɛ ta ou bien a don ta ou bien a bɔ ta ou bien k'a fɔ k'i bɛ débat ta silamɛya ka ɲi ou bien a man ɲi ne bolo o niveau tɛmɛna ka ban an pan'o kan o t'a yira k'a fɔ k'o ye nkalon ye faamu ka gɛlɛn dɛ kuma fila bɛ jɛkulu sanfɛ kalan ani kodɔn ni k'i bɛ ninnu kɛ ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn ye a ka gɛlɛn dɛ kodɔnna fila bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen nɔ kalankɛla fila bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen nɔ mais kodɔnna ani kalankɛla ka ɲɔgɔn ye ka gɛlɛn k'o tu kɛ fɛn jumɛn ye k'o sababu kɛ fɛn jumɛn ye kalankɛla dalen bɛ ale ka sɛbɛnfɛn de la ni ale ma fɛn o fɛn ale tɛ se ka hakili miiri ka se ka pan o kan k'a fɔ nin ma se ka bɛn ou bien hakili ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ o de kama kalan de balawu bɛ anw ka farafinna yan kosɛbɛ kalan bɔnɛ de bɛ anw kan k'a kun kɛ fɛn jumɛn ye depuis den san 7 a bɛ don fɛn min na k'a n'o lamɔ fo ka taa balikuya ka se san 3 ma fɛn min fɔr'o ye a bɛ sɔn ka mɔgɔninfin fa a nɔfɛ o donni kama a bɛ hadamaden fa a nɔfɛ kalan de b'o se ma sinon ni hakili b'a la a tɛ sɔn o ma ne bɛ fɛ ka yɔrɔ min bila ka kuma la ka se ka nin fitinin fara a kan o ye nin de ye ne ka danaya la vie ye kuma min fɔ Modibo Hayidara ye kuma min fɔ kuma in bolo kan ka k'a la kosɛbɛ sɔlɔmi taa ni ka sagi nkalon t'a la mais mɔgɔ tɛ fɛn min fɛ i tɛ se k'o tiɲɛ ye an karamɔgɔ an ye i ka kumaw faamu bɔɲɔgɔnma a dilennen bɛ fɛn min na i bɛ dɔ dɔn o la bɔɲɔgɔnma dilennen bɛ fɛn min na n'i lamɛn bɔɲɔgɔnma i la ye farafin ni siniwa bɔra yan nɔ maliyɛn ni siniwa ka bɔ i m'o ye dɛ ko di ayiwa ka bɔ olu la arabu ni siniwa bɔlen tɛ komi arabu ni farajɛ wɛrɛw bɛ olu bɔlen tɛ cogo min n'i miirila o la dɔrɔn sɔlɔmi ko in toujours i bɛna tiɲɛ de ye sɔlɔmi bɛ sɔrɔ bɔɲɔgɔnya fɛ mais tuma dɔ la anw fɛ Kolofinna yan i bi mɔgɔ dɔ ye yan ka taa mɔgɔ dɔ ye kɛnɛya i b'a sɔrɔ juste olu bɛɛ lajɛlenw n'i ye photo ta komi an ka mɔgɔw tun b'a kɛ fɔlɔ cogo min u bɛ se ka taa ɲɔgɔn ka papier la i bɛ photo ta k'u ci ɲɔgɔn ma i b'a fɔ ko filanimaw de don o bɛ ne da karamɔgɔ Modibo la kuma in na toujours k'a fɔ sɔlɔmi bɛ falen quoi bɔɲɔgɔnma mun de la an ni siniwaw ma se ka bɔ ɲɔgɔn na k'an bɛɛ kɛ bɔɲɔgɔnma kelen ye an bɛɛ ye dafɛn dɔ de ye adamaden de ye mun de la an ni arabuw ma se ka kɛ o bɔɲɔgɔnma kelen ye
an bɛ da fɛn dɔ de i m'a faamu bon ne ka faamu la karamɔgɔ ye kuma min fɔ ne bɛ o misali caman di e ma k'a fɔ a fɔra karisa masina de seginna ka na nin ye hali tamasiyɛn min tun b'o la o b'i ye o den kelen la mais o tɛna i la minɛbɔ ka masɔrɔ i ma da o la mɔgɔ ma da fɛn min na n'i k'i k'a la danaya b'o la a ɲɔgɔn ye ka gɛlɛn mais i bɛ se ka baro kɛ ka kodɔn di mɔgɔ ma baro kɔnɔ mɔgɔw bɛ faamuya wɛrɛ sɔrɔ hali n'i ma da o fɛn na an ka laɲini y'o de i ka se ka baro branche kɛ ten a ka baro in bɛ ka kodɔn de di dɔ ma min tɛ min dɔn dɔ tun tɛ min dɔn bi sini o b'o dɔn i m'a faamu. Vie siga foyi t'a ma i kɛlen ka ɲininkali in kɛ n k'i ma ko ko bɛɛ lajɛlen bɛ a lɔnni de bolo n ko nin fɛn ninnu bɛ ɲɛdɔn lɔnni kaman kɔnɔ wa n ko u ɲɛ yɛrɛ fana dɔnnen don an fɛ yan Ngolofina lɔnni kaman kɔnɔ n ko a bɛ ɲɛfɔ lɔnni de kɔnɔ n k'i ma ko ka mɔgɔ ye dɔrɔn k'a fɔ ko nin sɔlɔmi tani ka segin hakɛ de filɛ nin ye n ko bɛ dɔn wa i tila ka ɲininkali kɛ ko bon ko mɔgɔ min tun bɛ yan ko a b'a dɔn cogo di ko ale tun bɛ yan a tun bɛ cogo di n k'i ma ko o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ lɔnni de kɔnɔ n ko nka taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ n y'o taamasiyɛn dɔw d'i ma i ko nɔ ko mɔgɔ min yɛrɛ b'a dɔn ale tun bɛ yan a tun bɛ yɔrɔ min na n y'a yir'i la n ko o bɛɛ lajɛlen dɔnnen tun bɛ anw fɛ yan lɔnni kaman kɔnɔ ɲɛw bɛ se ka fɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ k'o ko kɛ fɛn min b'a yir'i la k'a fɔ ko i tun bɛ yan i tɛmɛna nin sira in de fɛ i tɛmɛna nin sira in de fɛ Ngolofina lɔnni kaman kɔnɔ vie o y'o jaabi ye o bɛ yan lɔnni bɛ yan pakisa la k'a d'i ma k'a yir'i la k'a fɔ ko i tun bɛ yan i tun ye muso de ye fɔlɔ i sɔrɔmi tun bɛ yan i tun bɛ muso de la i tɛmɛna nin sira in fɛ i tɛmɛna nin sira in fɛ i tɛmɛna nin sira in fɛ o bɛ se ka yir'i la lɔnni kaman kɔnɔ siga foyi to o ma sigiya bɛ o la an bolo k'i fɔ vie i ka ɲininkali ninnu ka ɲi nka f'i k'a ɲɛ yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ko i bɛ a ɲɛfɔ ni aw ka diinɛ kaman de kɔnɔ k'i b'a ɲɛfɔ ni silamɛya ye walima b'a ɲɛfɔ ni chrétien ye ko a tɛ se ka ɲɛ ye cogoya si la bawo u tɛ fɛn modèle kelen ye u sigilen tɛ fɛn kelen kan i fɔlen don vie i ka nin mɛn ka ɲi fana la i ko n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ lahatiya k'i tɛna ni lama i tɛna ni exemple ye i b'a lahatiya dɔrɔn a banna vie o kabako ye dɛ e fana i sɔnna ka nin fɔ cogo di vie n ko mɔgɔ hatiyali i bɛ lamaw de di a ma sinko i b'a hakili ci kɔɲa de walasa a ka se ka i ka kuma ɲa ye vie i k'i sen n'i bɛ fɛ k'i sen i b'i sen dɛ a bɛ tɛmɛ ni an dɛrɛnako kɔrɔ ye n'i bɛ fɛ ka diinɛ de koma bimbi an bɛ tɛmɛ ni o ye kɛ hakili la i bɛ ka ɲɛfɔli de kɛ Ngolofina dɔnni kaman kɔnɔ an dɔn ta ye min ye an bɛ k'o ɲɛf'i ɲɛna nka n'i bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ ni silamɛya ɲɛfɔli de i b'i sen o la siɲɛ kelen an bɛ tɛmɛ ni an dɛrɛnako kɔrɔ ye o de ka fisa ne hakili la depuis ni ɲininkaliw daminɛ an bɛ ka ɲininkaliw jaabi bonya kɔnɔ an ka dɔn tan ni na an seko na dabayira la walasa i bɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ min a ka ɲɛ ye i bɛ to ka lamaw de d'a tigi ma walasa a tigi ka hakili jɔyɔrɔ sɔrɔ fɛn dɔ la bawo ni fɛn dɔ fara mɔgɔ ye n'a tigi ma faamu i b'a fɔ a ye ko lamala a bɛ tan lamala a bɛ tan e kɔni bɛ fɛ ka mɔgɔ lahatiya k'i tɛna ni lama ye vie e fana y'o fɔ cogo di aw b'a kɛ nin cogoya la fo a faamu bɛ gɛlɛya karamɔgɔ i kana a kɛ tan dɛ vie i kana kɛ tan an ka to baro kɔnɔ o de ka fisa walima n'i bɛ fɛ ka an ka Ngolofina sɔrɔmi dɔ ɲɛfɔ ni diinɛ de ye i b'o fana fɔ bawo silamɛya tɛ kɛ k'an ka fɛn ɲɛfɔ wala silamɛya tɛ kɛ k'anw ka fɛn ɲɛfɔ i fɔlen don o kɔfɛ n'i bɛ mɔgɔ lahatiya ko kɔrɔ i tɛna ni misaliya ye koyi k'a fɔ ko misaliya la dɔgɔninw fɛ yen tan ayi misaliya tɛ mɔgɔ lahatiya i bɛ na ni pakisa yɛrɛ de k'a tigi lahatiya o de ka ɲi bawo anw bɛɛ bɛ sawaba ɲini de la koyi an bɛɛ bɛ sawaba ɲini de la i diyana ko ni guyana ko ni sawaba fɔr'i ye hali n'a man di i b'i bolo kɛ sawaba la an ka karamɔgɔkɛ ani an ka alimami an ye kɔrɔfɔ faamu min mɔgɔ ye n'a fɔ sɛbɛnfɛn min b'a bolo yala ne ka danaya b'a kan o y'an ka danaya ta kan n b'a f'i ye ayi ne ma da la don min ni kunun ka kan n tun ma da la komi don min ni bi ka kan n ma se ka n ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ a la o sababu kɛ a ka kumaw sigi cogo o ma se ka a to hakili ka a kan hakili ka minɛ bɔ kunun fo bi tiɲɛ ka di n ka minɛ fɛn tɛ n ka danaya t'a kan tɛ karamɔgɔ Nco a ye lamba dɔw di ma sisan aw ka diinɛ kɔnɔ silamɛya diinɛ kɔnɔ e dalen bɛ jahanama ko la e dalen bɛ alijinɛ ko la mɔgɔ delila ka taa ye kana wa kaburu kɔnɔ ko ni sara ko ɲininkaliw bɛ yen mɔgɔ delila ka taa ye kana wa ni e y'a kalan sɛbɛnfɔ dɔrɔn de la à part de sɛbɛnfɛn e tigiya wɛrɛ jumɛn de b'i bolo o ko la vie kana baro fɛn sa an ka to baro kɔnɔ tigiya jumɛn de bɛ e bolo kaburu kɔnɔ ɲininkali la aw ka diinɛ kɔnɔ tigiya jumɛn de bɛ e bolo jahanama ni alijinɛ la tigiya jumɛn de bɛ e bolo mɛlɛkɛ ko la dalu jumɛn de b'i bolo a la a t'i bolo vie
to baro kono a fori ko fembe nyefo loni kamale kono fembe nyefo loni kamale kono neti fendo don vie ebo do fendo ne ma fendo ne vie wote e ma fendo ne ba ebo do aye go garande wala am kanu ka kuma ife buye kono ani ka kuma ka dansi ko la bawo mbaro ye kamba bi il faut le no c'est faut tamanchi ne la benen kuno ka ndonta fo vie ga ngalula o faute mami o la benen do ma be me min do ala ka fo et puis de vivre la se kruka o khara mo vie be ka ngalu ngo ngali na faka bo kosobe ni ma o maga donta bi ala ika bo ka nyefo ambe ankara no mumbe amba abaro to no bo ñoo defi refa la se bubu sanfé o nga ni ere be ka nga solo mi londo ya nyefo ni samia yi ambe solo mawa samia na ko majmeni samia te dine kuraiwa e dala me mamadou kola e ma mamadou ye e dala me kurane kola e ma kurane yere nyefo ni fe kina do fofo la e ma si ngai dale ma le parce ya semene ten doron abana à part de ça tiya were foi tibolo e kibe ye nyin do de ke kai la ko mo do tara sula anana jahannama ko kuma arjina kuma mbe fo a be fora de kafayinde kono abana pepe tiya were foi te bolo ni ote kurane ala kuma kan tiya were foi tibolo ni kurane yere kuma kante kurane yere min fo mamadou ala ka tiya tiya were foi te bolo ni kurane kuma kante e bena mu were de fo nanda ka baroke hakili ma unyana mo be amuna nyin ngaluke hakili be do roso kuma muna be nyefo moi je pense que baroka yi ori konnana ne ko kuri akunde anga nyogon torobo kuri mbe yande amen kuru morali nun kani o mo do te fende do ba do be fende do ti ado o nande na hakilu fale ambe kala nyogon fe ambe wala ndaw so nyogon fe o ngani ko gibe islamia nyefo ni ko gibe anga solo mi lo la nyefo islamia yi o be gelare o abudo o be gelare oh i bolendo karamo njo o ba ito ko be mo faire nebe kamo seru travel fa la seru jara fa la ko na bo abbe poleno kana mo mo bo awan ci kulu bal do na to ci de anye famia belbele soro ye kuma be fa ka du kuma la du yere o de fora anya na depuis kuma la yini na ale ba fa ka jabi sogo min soro Allah abi jabi doni de kono mais seben fait ta jabi di ne yo misali surmane yirala o mo bi an fe ya no o ba fo nu ya adama de tamatoy karfa si banindu adun asi bane fana bige yala bi fanya na dewa no aba ye doni do de kaman kono ka don afo si ban serama o don kele ne kaman kono aba ye ka fo ni karfa masina min dara de o de segne flekana cho o solomi de benina so to bola o me ni ale ko lama nyogon ale mago be dalu jonyon la min te lama nyogon yi ni kuraneta a fo z haglo abe lama nyogon de we bato ke misiri min kono lama nyogon do kira ka kira ya ko we kila ka misali ta kira wero de mako ke lama nyogon yi ni e ko ite lama nyogon feni na ya do ibe fe ka baro sina suma ya mbolo la doni note ni kuni kramo moro sira ka baro puje atum se ka ke mo bi famia belebele jaman soro awa be ke ko do nyere belebele ya mbolo fara ka se ka famu belebele soro o men ni sina ka fote ko la manyo kontala ne bolo cien nyini kana ye ala ka liburu ne bala ngo mada kono kuma la de meni cien fora ne ba do soso rote mina mba fi ma ye min fone na ni pousse rote na ni blara nyere ka doni do kono voilà sradi bere mo wa dara ni jo alo hageto sisa abara nyaga mimma bawo ambara ta fo mo na sisa maro moro samura ale terawledi moro mfana be nyininga yani ngi jabi wala yala yi yara yi dalen do qur'ana ko la fono ni dalen do ala me so ki jabi wala ngani dalen tala yaro ntabe ko la dagolo la kinya gwansandi ni dalen do qur'ana ko la yo fonye no kerambi jabi kan anyumana wali alni jo mari jo sabatika tama ali bi anyi mande ka kaman kono ay to kono alisa kono fana ye mo kutunu kelende adi se ka ndefili ni filda ne fila rom na ma se mo ma ko roma ni fila be na kelende kono an na jama nyoma
waye karamɔgɔ vie Touré ne yɛrɛ de y'a fɔ koyi ne yɛrɛ de ko n ko mɔgɔ bɛ se ka bɔ ka da don baro in na n ko bɛɛ ka bɔ k'u da don baro in na parce que baro in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ baro ɲɛtɔrɔ bonya yɛrɛ kama n ko a kana dan ne kelen dɔrɔn ka jaabi ma de n ko mɔgɔ n'i bɛ se ka dɔ fɔ an ye nin kama in kɔnɔ i ka bɔ ka ɲɛfɔli k'an na bawo an bɛnbaw ko de ko dɔnni ye ko dɔnni kɔrɔ de ko dɔɔni ɔ an bɛnbaw ko de ko dan tɛ dɔnni la ayi dan foyi tɛ dɔnni la wa an bɛnbaw ko mɔgɔ si t'a bɛɛ dɔn o de la ne ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dɔnni min n'i bɛ min dɔn nin kama in kɔnɔ vie an karamɔgɔ vie Touré ka ɲininkali in kɔnɔ n'i ka bɔ k'an bilasira ne hakili la o bɛ wasa kɛ ou bien n'an bɛ dɔnni ɲini de la dɛ n'an bɛ ɲɔgɔn bilasira yɔrɔ ɲini de la n'an bɛ tuya ɲini de la ne hakili la o de y'a cogoya ye nka ni a bɔra kama kɔnɔ a bɛna kɛ kama wɛrɛ i fɔlen don maa o maa hali bi mɔgɔ min bɛ se ka dɔɔni fɔ ɲɛfɔli an ka ni ka taga ni ka segin kan walima an bɛnbaw ka sɔrɔmɛdonya kan ko tigi ka bɔ hali bi ka kuma a kan an kalandenw b'a tɔnɔ bɔ o défi lancelen don bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ bɛ dɔɔni dɔn a la i ka bɔ ka na ka bɛn wala n'a yɛrɛ ɲatɔnɔ bonya ma kɔni ne yɛrɛ de o défi lancé karamɔgɔ vie karamɔgɔ vie n'i y'o fɔ an bɛ faamu belebele sɔrɔ o la n'i ko kuma y'i dan walima fili ye kuma sɔrɔ i bolo o bɛ faamu an bɛ se ka baro bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ nka n'i ko de i tɛna ko fɛ ni i tɛna kɛ lama ɲɔgɔn fɛ a dun jaabiri ye an kumana o yɔrɔnin de kan o de tun bɛ fɛ ka baro ta k'an kɔ dɔɔnin kuranɛ k'a fɔ an dalen b'a la an ma da la ne hakili la ne y'a jaabi ko i ma mɛn ka in na mɛn de wa nka ni hakikaw b'i bolo a la i yɛrɛ b'a dɔn sɔsɔcogo tɛ minnu na ayiwa i bɛ se ka dɔ bila an ye n'u la an ka minɛ bɔ an tɛ ban nka ni min m'an ka minɛ bɔ ayiwa an bɛ se k'o yira n'o tɛ an y'a faamu cogo min ni da kɔni kɛra nin bɛɛ la an fa adama da cogo ko diɲɛ yɛrɛ sera ka bɔ o la ka danaya sinsin o kan ne bolo karamɔgɔ Moribo la nin kuma in kɔni o y'an ka tɛmɛ an ka taa de o bannen don k'a sɔrɔ o ma se wala ye karamɔgɔ Moribo y'a fɔ cogo min i ye ɲininkali minnu tɛnku a la ɲininkali nafamabaw de ye ɲininkali ninnu nafa ka bon kosɛbɛ awa jaabili fana nafaba b'a la mɔgɔ bɛ faamuya belebele sɔrɔ a kɔnɔ nka o tɛ a bali hali bi y'a ka baro kɔntiniye ayiwa mɔgɔw tɛ min dɔn an k'o dɔn ayiwa karamɔgɔ Moribo fana ye min fɔ hali bi mɔgɔ min bɛ se ka seereyali kɛ ou bien ka fɛn wɛrɛ bɔ a kɔnɔ min tɛ nin si ye a dɔnniya la sira b'olu bɛɛ bolo an ka se ka baro ta ɲɛfɛ ka fɛn dɔ faamu a kɔnɔ. karamɔgɔ Nci ani karamɔgɔ Moro Moro Samura aw fɔlen don sira foyi t'a ma koyi vie ka baro daminɛ yɔrɔ sira foyi t'a ma ne yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ n ko an kɛmɛ tu o foyi yɛrɛ man di anw ye ni nin tɛ ɲininkali kɔni i k'anw ɲininka bawo n'i nana anw ɲininka dɔrɔn an bɛ min dɔn dɔrɔn an b'o fɔ wa n'i nana kɛmɛ ti ɲininka fɛnɛ n'a tɛ fɛn min dɔn dɔrɔn a bɛ komi i ye a dɛmɛ de sisan an ko ye cogo la dɛ e nana ɲininkali kɛ ne Moribo kun ne tɛ min dɔn a bɛ komi i ye n dɛmɛ de sisan k'an bila baara la ne kan k'o ɲini de sisan k'o dɔn ko fara n ka dɔnni kan an bɛ lɔnni bila o kama de kɔnɔ ayi lɔnni ne b'a bɛɛ dɔn o tɛ anw fɛ yan fiyewu bolofinna n b'a bɛɛ dɔn o tɛ yan wa an yɛrɛ ka lɔnni de tɛ se ka sɛbɛn a tɛ se ka sɛbɛn fiyewu mɔgɔ hakili ka lɔnni bɛ se ka sɛbɛn i b'o sɛbɛn ni mansin jumɛn de a tɛ yen an fɛ lɔnni tɛ se ka sɛbɛn fiyewu lɔnni dɔɔni dɔrɔn de bɛ sɛbɛn a la i seko ni ye min ye de i b'o de sɛbɛn nka mɔgɔ minnu ka danaya ye k'olu bɛ taa liburu dɔ de dayɛlɛ ko diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen de b'o liburu nin kɔnɔ ko ni min ma sɔrɔ yen kɔnɔ ko tɛ yen olu ma dansigi hakili la o ma dansigi dɔnni la kuranɛ fitinin min filɛ nin ye 114 sourate 6000 et quelques versets lɔnni banna ye pepepepepewu o bɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ hakili la bibulu kitabunin kelen tawurata kitabunin kelen o ye dɔnni bɛɛ bannen ye an bɛɛ b'a ko wuya ko lɔnni ti ban yɛrɛ donc foyi tɛ se ka lɔnni kuma sɛbɛn sɛbɛnni foyi tɛ se ka lɔnni kuma sɛbɛn n bɛ fɛ karamɔgɔ f'i ye k'o de ɲɛ ye ko an bɛnbaw ko lɔnni hali a 1% tɛ se ka sɛbɛn lɔnni hali 0,50% o tɛ se ka sɛbɛn ni e mɔgɔ k'e bɛ fɛ ka taa lɔnni ɲini kafa de kɔnɔ an b'a fɔ ko baara b'i bolo baara ba ka lɔnni ɲini kafa kɔnɔ n'i taara kafa kalan i bɛna lɔnni min sɔrɔ kafa kɔnɔ o bɛna bɛn lɔnni 0,0000% de ma a tɛ foyi bɔ lɔnni kɔnɔ n bɛ fɛ karamɔgɔ k'o yɔrɔnin dɔn karamɔgɔ fi ye n b'o yɔrɔnin f'i ɲɛna o yɔrɔnin fɔ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ko lɔnni hali 0,0050% ma sɛbɛn fɔlɔ jango mɔgɔ min bugulen don kafanin kelen dɔrɔn kunna k'o ye lɔnni dannen ye ayi o tɛ lɔnni dan ye hali lɔnni ma daminɛ
k'aw fɔ kuru in karamɔgɔw lamɛnnikɛlaw lajɛsɛnnikɛlaw baro in yɛrɛ ɲɛtɔrɔ bonya kama ka karamɔgɔ Vieux fo kosɛbɛ ale min nana ni baro in ale min kɛra baro in turu ye k'an b'a kɔnɔ ni damaga ma diɲɛna hali bi an karamɔgɔw bɛ ka bɔ a walɔntaw fo a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fana fɛ toujours n'i bɛ min dɔn ni ɲininkali in kaman kɔnɔ o k'i ka bɔ k'a lase o don karamɔgɔ Moribo ni ne ko min da don baro la tuma o tuma waati de bɛ koron n bolo k'a sababu kɛ baara taabolo ye n'o tɛ a ka dɛsɛ ka ɲɔgɔn ye baro la yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ka ɲɔgɔn ye fana a ka gɛlɛn mɔgɔ min ye kodɔn kɛ sɛbɛnni ye ani mɔgɔ min ye kodɔn kɛ hakili ye a ɲɔgɔn ye ka gɛlɛn kosɛbɛ ale olu ma se ka min faamu sɛbɛnni kodɔn da ye i ye min kalan de i bɛ se ka dɔnni wɛrɛ bɔ i bɛ se ka tɛmɛ o la wa i tɛ se ka tɛmɛ o la o f'i ka dɔn k'a fɔ kodɔn de fanga ka bon ni sɛbɛnni ye nka sɛbɛnni tuma dɔ la a bɛ se ka a lasinsin ka yɔrɔ sama k'a kɛ ka kɔmaw makɔnɔ nka i ka tuma yɛrɛ kɔnɔ e mɔgɔ min bɛ tuma yɛrɛ kɔnɔ kodɔn o de wajibiyara e ka i k'o labaara ka se k'o tɔnɔbɔ ko o bila sɛbɛnni nataw ɲɛ n'olu fana y'o kalan o bi da dɔ yɛlɛ olu ye o tuma fana nata la olu fana ka se k'o lawuruki tuguni ka ɲɛ wɛrɛ sɔrɔ ma ka tɛmɛ kɔrɔlen kan mɛ ni mɔgɔ min ko depuis 1900 ko ka to o appliquelen kelen de ka ko kodɔn bɛɛ de b'o kɔnɔ n'a kɛra an ni fɛn ɲɔgɔnnama min si dɔn ye dɛ o faamu de b'an balima kerecɛnw ni silamɛw kan i m'a ye olu ye kodɔn bɛɛ lajɛlen de ta ka ko ye n'i dun ye kodɔn ko i bɛ fili de la i bɛ fili la fo fili min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ kodɔn ye hakili de ye nka i m'a ye hali u yɛrɛ tuma dɔ la olu bɛ kuma fɔ waati bɛɛ k'u yɛrɛ de sɔsɔ i m'a ye n'u donna walijuya kɔnɔ u b'a fɔ ko dɔɔni min bɛ yen nɔ k'o de ka ca min ma sɛbɛn ye wa u yɛrɛ bɛ tila k'o fɔ mɛ n'u nana bɔnnakun wɛrɛ kan tuguni u bɛ dɔɔni bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnni de ye o la ko faamu ka gɛlɛn dɔɔni o de kama waati caman a ka di ne ye k'an da don baro la mɛ olu sinsinnen bɛ kodɔn kelen de kan u t'a fɛ ka fɛn wɛrɛ fara kan a dɔɔni ni a ɲɔgɔn ye ka gɛlɛn baro la kosɛbɛ. karamɔgɔ Nci k'i fɔ i ka nin mɛnka in na karamɔgɔ Nci i b'a dɔn wulikajɔ jumɛn de an kɛmɛ t'u bila k'a ɲɛsin diinɛ la direct yɛrɛ la wa fo an balima dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko kun jumɛn de la ko anw bɛ ka wuruki yɛrɛ dulon diinɛ la ko anw ko ni diinɛ yɛrɛ de ye an ka kɔrɔtɔ turu ye an balima dɔw b'a fɔ ko mun na ko an b'o fɔ ni an y'a yir'u la ko non ni diinɛ in de ma kɛlɛ fiyewu ka bɔ an balimaw bolo n ko kɛlɛ yɛrɛ a tɛ se ka sudan fiyewu ni de kama de don nin yɔrɔ yɛrɛ dɔrɔn de kama de don anw yɛrɛ kɛlɛ k'an fan ka ban diinɛ bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ o de la an kɛmɛ tu kɛlen bɛ ka o kɛ an ka kɛlɛ 80-90% ye bawo ka mɔgɔ min ka faamuyali to diinɛ ka faamuyali cogoya la ka diinɛ to mɔgɔ min bolo e tɛ se ka nin ɲa ye o diinɛ la kuranɛ la lamala a fɔra ko kuranɛ de y'a bɛɛ ye nin ye silamɛ ko kuranɛ de y'a bɛɛ ye ko kuranɛ ko fɔ ko foyi tɛ yen ko dɔnni bɛɛ bɛ kuranɛ de kɔnɔ bon mɔgɔ min ka danaya ye o ye n'i m'o ci ka b'a bolo fɔlɔ A plus B dalu la kuranɛ yɛrɛ o kuranɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ ko dɔnni tɛ kuranɛ bɛɛ ye e n'o bɛna se ka ɲɛ baro la wa aw tɛna se ka ɲɛ baro la o de la an ka baro fanba a bɛ kɛ diinɛ kan an b'a yir'u la A plus B n ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye n ko damagama kumakan tɛ bawo an b'a dɔn ni nin ma bɔ an balima golofindenw bolo walanda foyi tɛ se ka d'u ma fo o de galoma yɛrɛ ka yir'u la fɔlɔ o de la an kɛmɛ tu an faamuyali ka gɛlɛn mɔgɔ dɔw bolo o b'a fɔ ko anw bɛ diinɛ neni an bɛ diinɛmɔgɔw neni ka sɔrɔ o tɛ fiyewu an ye kɛlɛ nin an ye tuma jan de kɛ an bɛ tirini la golofina ka kɔfili golofina ka kɔrɔtɔ fɛrɛ kan golofina ka fɛrɛkɛw kan an y'a ye de fɛn o fɛn tun bɛ fɔ an bolo fɔlɔ an ka tirini kunfɔlɔw la ko baarabaliya ko kalanbaliya ko kodɔnbaliya ko hasidiya ko ɲɔgɔn juguya k'olu de tun ye an ka kɔrɔfɔ turu ye o tun ye an ka tirini fɔlɔfɔlɔw kɔfiliw ye an nana ye de o tirini ninnu bɛɛ kɔfɛ k'a ye ko non o si tɛ golofinden bilama olu ye jogow de ye bon i tɛ se ka mɔgɔ jalaki a jogo la ka sɔrɔ jogo min b'a la bi i ma fɛɛrɛ kɛ k'a ɲini k'a dɔn mun de ye o jogo in dɔn a la de mun de y'a kɛ tan bawo an y'a ye golofinden fɔlɔma kun tɛ tan fiyewu kalanbali kun tɛ kodɔnbali kun tɛ hasidi kun tɛ ɲɛngo kun tɛ bisangoni kun tɛ mɔgɔ kana gɛlɛn kun tɛ
bon ni o jogo ninnu nana wolo golofinde na ɲininkali de bɛ kɛ mun de ye o wolo golofinde na an y'a ye de ko o ye diinɛ de nɔ ye an nana an fanga bansa n ko fo diinɛ in o f'an k'an mirindi lakunu ka diinɛ in bɔ u hakili la kayi tumani an b'o kɛlɛ de la ni diinɛ in ma bila ka bɔ an balimaw hakili la walandaw tɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ u hakili la fiyewu o de y'an ka kɛlɛ kun ye karamɔgɔ ci sira foyi t'a ma i fɔlen don kosɛbɛ n'i y'a ye an ka dadu fara ɲɔgɔn kan a faama bɛ kɛ diinɛ ka dɔwɛrɛ tɛ koyi bawo ka diinɛ to hakili kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ fiyewu